Kasɛti tannan an bɛna o de daminɛ ayiwa Bilankɔ ka kasobonba kɔnɔ an l'an 2003 ka o sababu sɔrɔ radio Sedo directeur ni o ye Mamudu Tarawele ye, ayiwa ale n'a teriw n'a jɛɲɔgɔnw, ni o ye radio Kayira den ayiwa directeur ye, ni o ye Monsieur Papa Désiré Maliko, ayiwa ani a terikɛ ni o ye Monsieur Bawono ye, ayiwa olu saba de nana bɛ fɛ o ni Gawusu Kulubali di Janko an ka jɛ ka masala Bilan kasobonba kɔnɔ bi Sojɛni kasɛti ko kunkan, yalasa lamɛnnikɛ jamakulu bɛ se ka kunnafoni jɔnjɔn sɔrɔ a la cogo min na. U nakun ye nin ye. Ko n ka foli b'u ye, ko n ka bonya bɛ u ye, ko n bɛ u barika da, ko n bɛ a duwawu don ka taa u ma, Ala ka barika don o la. Denmisɛnw don, Ala ka makɔrɔba si di u ma, ko Ala ka u ni an sɔn, an sɔnbaga sɔn, an sɔnbaga ka Ala n'a kira ye, ko Ala ni kira k'u kisi gɛrɛgɛrɛ ko ma, Ala k'u kisi bama ko ma, Ala k'u kisi fadenjugu tɔɔrɔ ma, ko Ala k'u sankɔrɔta, Ala k'u sankɔrɔta, ko Ala k'an bɛɛ lajɛlen sɔn. Ne yɛrɛ min bɛ kaso la, k'u ka duwawu don fɛnɛ, Ala ka n yɛrɛ ɲuman bɔ, yalasa ne ni u ka ɲɔgɔn ye kɛnɛ ma, ayiwa an ka baro kosɛbɛ halisa min ni nin tɛ kelen halisa. Ko n bɛ o duwawu ɲini Ala fɛ ka ɲini Ala kira Mamadu fɛ, Ala ni kira kɛ o kɛ an ye, kisi ni nɛɛma b'a ye, sallallahu alaihi wa sallam. Ka tila tuguni ka lamɛnnikɛ jamakulu bɛɛ lajɛlen fo, ka barika da ka taa lamɛnnikɛ jamakulu bɛɛ lajɛlen ma, ayiwa k'a daminɛ arajo Sedo la ka taa bila arajo Kayira den la Kucala. Maa o maa bɛ arajo su fila in lamɛn Segu n'a lamini ani Kucala n'a lamini, ko ne Gawusu Kulubali di Janko, ko ne ka foli b'a bɛɛ lajɛlen ye, ko n ka bonya kun bɛ a bɛɛ lajɛlen kan, ko n b'a ɲini u fɛ u ka duwawu don ye bɛɛ. N bɛ ayiwa n tun bɛ sonyɛni min na, ni n y'a ɲini Ala fɛ k'a fɔ ko n b'o dabila ka bɔ a la ka segin ka don société kɔnɔ, ko n bɛ o duwawu ɲini u fɛ u ka duwawu don ye, yalasa Ala ka dusukun ko k'a jɛ halisa, k'a saniya halisa, yalasa ni u bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan ka don société kɔnɔ ka jɛ ka an faso Maliba in dilan cogo min na. O ŋaniya de bɛ ne kɔnɔ. O tuma n bɛ a ɲini lamɛnnikɛ jamakulu bɛɛ fɛ k'u bɛɛ k'an dɛmɛ ni duwawu ye, ne yɛrɛ ka duwawu bɛ u ye. Ne kɔni ye kojugu kɛ ka kɔrɔ, ko nka nimisalen don kosɛbɛ n ka kojugu kɛlenw na. A kɛra ji bɔnnen ye ka ban, a se ka cɛ tuguni. N'a sɔrɔ ko a kun bɛ se ka cɛ, ni kun bɛ n ka kojugu kelen bɛɛ segin a nɔ la k'a kɛ komi a ma deli ka kɛ, ni fasodenw ka jɛ ka don société kɔnɔ, an ka jɛ ka jamana in dilan ɲɔgɔn fɛ. Nka komi o se tɛ n ye bilen, nka ne ko kɔni ye n ta ye, n ye kojugu min y'a kɔnɔ, n bɛ o kɛ ladikan ye ka ɲɛsin jama ma, n ko talima ban ka d'a kan. O de fɔ n bɛ an ka fasoba kɔnɔ, ni o ye Maliba in ye, an ka assemblée nationale maaw b'a fɔ kuma o kuma, an ka fara ɲɔgɔn kan, an ka kɛ kulu ye ka jɛ ka jamana dilan, n'o y'an faso Mali ye, an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka jɛ ka Mali jɔ, ka jɛ ka Mali dilan, yalasa farafin jamana tɔ ka ɲɛbɔ Mali fɛ, Mali kana ɲɛbɔ jamana si fɛ. O tuma n'o fɔra assemblée kɔnɔna la, o tɛ maa kelen ko ye, o ye Mali den bɛɛ de ye, Mali den bɛɛ, faso den bɛɛ lajɛlen, cɛ ni muso bɛɛ lajɛlen, wa niyɔrɔta de bɛ o la. I m'a faamu wa? Ɔ ne kɔni tun ye kojugukɛla ye fɔlɔ fɔlɔ fɔlɔ, tun bɛ kojugu de kɛ, nka n bɛ don min na bi, nimisara o la fo ka taa dama tɛmɛ. O tuma n b'a ɲini, ayiwa ne ni n ka kojugukɛla kɔrɔbaya in bɛɛ, ni hakilina min sɔrɔ ni o ye ladikan ye, ka o fara jamana jɔbaw ka ladikanw kan, ka jamana ladenw ladi n'a ye, o fana kɛra kasɛti de ye, ne b'a fɛ k'o enregistrer, o de filɛ nin ye. Donc n dɛmɛbaw, ni o ye arajo Sedo directeur ni a ka jama, ani arajo Kayira den Kucala, monsieur Papa Désiré Maliko ani a jɛɲɔgɔnkɛ n'o y'a terikɛ ye, ni o ye monsieur Bawono ye, o tuma olu ka dɛmɛ kosɔn, ayiwa an b'o kasɛti jɔ ka k'o enregistrer bi. N ka foli b'u ye, n ka bonya b'u ye, ka taa Kucala n'a mara bɛɛ lajɛlen ma. Faama fɛn o fɛn bɛ Kucala, ko ne Gawusu Kulubali ka foli b'a bɛɛ ye. Faama fɛn o fɛn bɛ Segu, ko ne Gawusu Kulubali ka foli b'a bɛɛ ye. Ko kuma don, kuma ka gɛlɛn, n bɛ ka kasɛti de enregistrer, kasɛti den tan don, kuma ka gɛlɛn kosɛbɛ. Kuma ale ye warafa sugu min ye, a bɛ a fɔbaga de dun. Ko ni n donna maa min kasira kuma kɔnɔna la, kasɛti ninnu kɔnɔna kuma la, k'a tigi ka yafa ma Ala ni kira kama, ko a dabɔlen tɛ o kama, ko nka a dabɔra de ka ladikan fɔ, yalasa tiɲɛnikɛla minnu bɛ an ka jamana kɔnɔ ani jamana kɔ kan, n'o ye farafin jamana tɔw ye, o tuma tiɲɛnikɛla minnu bɛ o kɔnɔ, n bɛ ka ladilikan de fɔ k'a ɲɛsin u bɛɛ lajɛlen ma, yalasa u ka hakilina sɔrɔ tiɲɛniba in na, u k'a ye k'a dabila, k'a dɔn ko sɛbɛko tɛ. A kasɛti bɔkun ye nin ye, n'o tɛ a ma dabɔ kojugu kama, n ko talima faamu. Ɔ nka ni n donna maa min kasila kuma kɔnɔ, k'a tigi ka yafa ma, n'an lamɛnɛ, ne tɛ maa kɔntu la, wa ne jugu tɛ maa ye, ne yɛrɛ ka sɔnkolon de y'a to ni n kɛra kasolama ye ayiwa ka n se san 60 ani san 3 n mago salen muso tɛ n bolo den tɛ n bolo ayiwa du tɛ n bolo nafolo tɛ n bolo taayɔrɔ tɛ n na ne yɛrɛ ka jugujuguya de ye o se ma tuma ne tɛ jigin maa la o la maa ma o kɛ ne la maa ma ne bila o sira kan n ko talima faamu donc ne tɛ juguya ta ka maa si sɛgɛrɛ ne bɛ juguya ta ka n yɛrɛ de sɛgɛrɛ parce que ne yɛrɛ dusukolo den bila o sira kan o tuma n b'a ɲini Ala fɛ ka ɲini Ala kira Mamadu fɛ dusukun jugu min ye ne bila o sira kan n b'a ɲini Ala k'o dusukun nasi ka bɔ ne dusukun na pewu ka n tilen ka fara faso den cɛɲi tɔw kan an ka jɛ ka jamana dilan ɲɔgɔn fɛ o tuma ne ka hakilina ye nin ye o tuma n bɛ foli kɛ bɛɛ lajɛlen ye ka faso Mali bɛɛ fo a n'a lamini bɛɛ n'an lamini Gawusu Kulubali kumakan don Bilan Kasobonba la san l'an 2003 ka bɛn juin kalo tile fɔlɔ ma ni o ye karidonya ye o talima faamu o tuma sisan an bɛna kibaruya min daminɛ ayiwa komi n y'o fɔ kasɛti 9 la n ko an bɛna sungurubɔ ka kibaruya de daminɛ o tuma an bɛna a daminɛ ni o de ye sisan n ko talima faamu don bɛ ka taa a bɛ girin ka jɔ ka olu fana ladi u k'a dɔn bɛ ginda min na diɲɛ kɔnɔ cɛw ni ɲɔgɔn cɛ barow ni ɲɔgɔn cɛ bɔlɔn ni ɲɔgɔn cɛ u ti cɛ bɔ cɛ la ayiwa bana bɛ nin na u mago t'o la nin ye maa kɛnɛ ye u mago t'o la wari bɛ yɔrɔ min na olu bɛ yen de u bɛ tilen ka ginda cɛw ni ɲɔgɔn cɛ ka sigi ka ginda cɛw ni ɲɔgɔn cɛ npogotigi minnu kɛlen bɛ ka u yɛrɛ kan bɔ ka bila o suraka bajanya na jamana kɔnɔ n'an lamɛnɛ u mago tɛ bana cɛjugu la u mago tɛ labanko jugu la ayiwa ni karisa y'a dɔn ko bɛ nin wari in na ayiwa a bɛna kɛ maloya ye u ka sira tɛ o la olu kɔni bɛ wari de nɔfɛ olu talima faamu donc n b'a fɛ ka olu fana ladi n'an lamɛnɛ yalasa denmisɛn tigilama minnu ni o ye npogotigi tigilamaw ye ni minnu b'a fɛ ka ban ekɔli ma ka don sungurubaya la yalasa u ka kasɛti ninnu lamɛn u kana don a la u k'a dabila u k'a dɔn ko ko ɲuman tɛ ni minnu donlen don a la yalasa u ka kasɛti mɛn k'a lasa kosɛbɛ k'a kɔnɔna ko jugumanw mɛn ka jɔ o yɔrɔ la ka bɔ a la pewu u mago tɔ kana sa o tuma an b'a fɛ k'o de daminɛ sunguruba minnu mago sara ɲɛna ayiwa n ka sonyɛni gindan kɔnɔ n bɛna olu de fɔli daminɛ ka dɔɔnin fɔ u kibaruyaw la n'an lamɛnɛ u laban ko jugu bɛɛ lajɛlen tɛ se ka fɔ kasɛtiw kɔnɔ ka ban n'an ko an b'o bɛɛ fɔ kasɛtiden bɛ taa jɔ fɔ kasɛtiden 100 la o la nka an bɛ dɔɔnin ta a la k'a fɔ k'a kɛ ka jama ladi a sungurubaya donko mana kɛ npogotigi min kɔnɔ n'i ye nin kibaruyaw mɛn maa minnu donna a na olu labanna cogo min na n'i y'o mɛn e yɛrɛ bɛ bɔ a la o parce que i b'a dɔn ko nafa t'a la donc an bɛn'o dama dama ta ka jama ladi n'a ye o ta i m'a faamu a dabɔkun ye nin ye n'o tɛ kojugu tɛ don bɛ ka taa a bɛ girin ka jɔ n'an bɛ lamɛnɛ aa kabako auzubillahi min sharri shaitanir rajim بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما خلق والكاتم لما سبق نصر الحق بالحق والهادي الى صراطك المستقيم وعلى اله حق قدره ومقداره العظيم الحمد لله رب العالمين نعم lamɛnɛ an sinsinlen kɔni Alahu tana tɔgɔ barikama ye k'an sɛmɛlen don Ala la k'an jigi da Ala kira Mamadu kan an bɛna kasɛti daminɛ Ala ni kira sɔnna ma o ye ayiwa pénitence regretté kasɛti 10 o ye nin ye an b'a fɛ ni nin banna an bɛ a kuncɛ ni nin ye fɔlɔ yanni ayiwa don ka taa ka na n'an lamɛnɛ hali bi Ala ka sabali ɲuman kan o tuma tulo ɲɛgɛlen dɔ kasɛti bɛna daminɛ n'an lamɛnɛ aa kabako kabako aa kabako k'i tulo ɲɛgɛlen dɔ yanni an ka taa yɔrɔ jan o tuma Mali kɔnɔ denmisɛn npogotigininw ani farafin jamana den denmisɛnnin npogotigininw a y'a tulo ɲɛgɛlɛn dɔn n'an lamɛnɛ sungurubɔ laban kojugu n bɛna o fɔli de daminɛ ni Ala ni kira sɔnna a ma n'an lamɛnɛ aa kabako don dɔ la nin tun ye muso dɔ de ye muso in dɔ de ye ko Sira Jakite n'an lamɛnɛ Sira Jakite ale tun bɛ jamana dɔ de kɔnɔ n ka diɲɛ yaala gindan kɔnɔ ni Sira Jakite fana ye ɲɔgɔn dɔn an ka gindanw kɔnɔna la o talima ban Sira Jakite ale cɛ tun ye saribɔn jɛnina de ye a cɛ tun bɛ saribɔn de jɛnɛ Sira Jakite a n'a cɛ bɔra u wolola dugu min na jamana min kɔnɔ u bɔra jamana de kɔnɔ ka taa jamana wɛrɛ la ni o ye jamana wɛrɛ faaba ye u taara ka taa sigi yen a bɛna a ka saribɔn jɛnɛ ni o y'a cɛ ye a n'a muso n'a denw u wulila ka taa yen ni o ye Sira Jakite n'a denw tuma min na n'o kɛ mɛ u taara ka taa loger ayiwa kin min na n'an lamɛnɛ o kin kɔnɔ kamalennin dɔ bɛ yen o kamalennin tɔgɔ de ye ko Buramani Buramani min ni bɛ k'a ko fɔ o fana ye son de ye n'an lamɛnɛ don bɛ ka taa a bɛ girin ka jɔ Buramani de bɛ o so in kɔnɔ yen ale logelen de bɛ yen mɛ Buramani ye son ye Sira Jakite ale n'a cɛ olu ye baarakɛlaw ye a cɛ ye saribɔn jɛnina ye. Tuma min na n'u bɛ sigi la, Buramani o don kama Sira Jakite kun cɛ ka ɲi ka tɛmɛ cɛɲɛ kan dɔɔnin. Namilaminɛ, muso dawulama kun don, aa kabako. Buramani y'a ye don min, a ɲɛ bɔra a fɛ fo ka taa dama tɛmɛ, a ma gasi sɔrɔ a la, o talima ban. O yɔrɔnin bɛɛ, kamalen y'a ŋaniya dusukun na ni o ye Buramani ye, a ye muso in kumaniya cɛ ma kabi yen. A y'a fisaya cɛ ma kabi yen, o talima ban. O don Buramani sisan, komi ale ye son quartier min ye, ale ye jɔfilila de ye, bolodunjuba kɔnɔ don. Namilaminɛ, ne bɛ nin de fɔ kuma caman, n ko son na minnu bɛ wari sɔrɔ sanga ni waati bɛɛ ka tɛmɛ son dɔw kan. Ne m'a fɔ son dɔw tɛ wari sɔrɔ dɛ, nka minnu b'a sɔrɔ sanga ni waati bɛɛ, o ye ni son quartier damadɔ ye. Biriw n'o ye binkannikɛlaw ye, wari bɛ olu kun. Galaw n'o ye sufɛsow ye, wari bɛ olu kun. Baliyasiw ni olu ye sakɔsitalaw ye, minnu bɛ mɔgɔw ka sakɔsi ta i ɲɛnamangolo ma ka taa ka sɔrɔ i t'a kalama, ani jɔfililaw minnu b'u bolo don mɔgɔ kun k'i ka wari bɔ. Ni son qualité naani ani metromani minnu bɛ don mobili kɔnɔ ka voyage dugu ni ɲɔgɔn cɛ ka mɔgɔw pɔsi tigɛ mobili kɔnɔ, a bɛ fɔ olu ma ko metromani. Ni son qualité duuru, namilaminɛ, olu de bɛ wari sɔrɔ joona ka tɛmɛ son dɔw bɛɛ lajɛlen kan. Sanga ni waati bɛɛ, wari bɛ olu kɔni kun, i kɛmɛ ɲinɛ yanni u mago ka sa, yanni u kunna ka bonya. Bari a ti laban foyi la mago sa ni kunnagoya kɔ. Namilaminɛ, tuma min na n'o kɛ mɛ, Buramani tun ye jɔfilila ye. N'a ye taara ka taa bolo don mɔgɔw kun, n'a ye wari sɔrɔ, a bɛna na du kɔnɔ, a bɛ to k'i dɛn ka wari di ayiwa Sira cɛ ma, a bɛ to k'i dɛn ka wari di Sira yɛrɛ ma, a bɛ to k'i dɛn ka wari di Siradenw ma, a bɛ to k'i dɛn ka fini tigɛ Sira la dugu la, a bɛ to k'i dɛn ka wari di Sira cɛ ma fo a ka fini tigɛ denmisɛnw ye. Namilaminɛ, Buramani bɛ ka nin kɛ fo a ma ɲɛ, Sira cɛ yɛrɛ nana i kan don a ma, aa ko n balimakɛ, ko ye maa sɛbɛ ye dɛ, kina ɲinɛ Sira Jakite n'a cɛ, o tuma ani Buramani, nin bɛɛ bɛ bɔ jamana kelen de la, nin bɛɛ ye jamana kelen maa de ye, u bɛɛ bɔra u fa jamana de la ka taa ɲɔgɔn sɔrɔ nin jamana in kɔnɔ. Sira cɛ y'i kan don a ma, ko n terikɛ, ko ye maa sɛbɛ ye dɛ, i bɛ ka ɲuman kɛ ne ye kosɛbɛ, o talima faamu. A ka duwawu don a ye. A kɛra Sira cɛ kɔnɔ ko Buramani bɛ ɲuman min kan k'a kɛ ale ye a n'a muso ye, ko hinɛ n'a nasira don, ko balimaya n'a nasira don, k'a sɔrɔ hinɛ tɛ, balimaya tɛ. Ni Ala ye kamalen da, hinɛ ma da dusukun na fɔlɔ, nka a bɛ ka nin kɛ ka da kun min kan, Sira cɛ bɛna bɔ a kalama. I tulo ɲɛgɛlɛn dɔ, i bɛna o mɛn kasiri kɔnɔ don bɛ ka taa, a bɛ na. U don bɛ gindan na o cogo la fo ka na se san dɔ seli ma. Seli nana ka na surunya, namilaminɛ, a kabako. Tuma min na n'o kɛ mɛ, a ye 2000 di ayiwa Sira cɛ ma, ko a k'o kɛ ka fini tigɛ ka denw seere bɔ, o bɛ bɛn seli ma. Namilaminɛ, ka tila ka 3000 di Sira cɛ yɛrɛ ma, ko a k'o don seli musakaw la yanni a k'o ka ɲɛdɔn, ka sɔrɔ k'i den ka 5000 di Sira yɛrɛ ma, ko a k'o don a ka seli musakaw la. Namilaminɛ, a kabako. Sonkɛ filɛ ka 10,000 de tiɲɛ waledu kungo la, waledu seli natɔ kungo la tan. N'a ɲinɛ Buramani yɛrɛ ka dugu kɔnɔ, a bɔra jamana min kɔnɔ, u ka du kɔnɔ yen, u selidonya fɛ, a somɔgɔw bɛna nanɔgɔla de dun. A tɛ tɛmɛ o kan. Namilaminɛ, a ka hɛrɛ fan si tigɛ ka se a ba n'a fa n'a kɔrɔ n'a dɔgɔw ma, a bɛ kɛ ka a bɛɛ lajɛlen kɛ waledu de kɔnɔ ten. O de kosɔn ne ko ko sonyani tɛ ko ɲuman ye, ko sonyani ye fɛn dangalen ye, bari son t'a ɲɛ yɛrɛ ye fɔ walimɔgɔ. Namilaminɛ, son bɛ waledu de dɔ k'a cɛ ɲɛ ka a yɛrɛ ka du fa du cilen to, o de kɛ yanni a ka minɛ k'a don kaso la, walima yanni u k'a minɛ k'a kun ci don dɔ. Namilaminɛ, son de bɛ laban ten. O tuma Buramani ye min kɛ Sira n'a cɛ ye, o filɛ nin ye fɔlɔ. Tuma min na n'o kɛ mɛ, a nan'i t'o la k'i den ka Sira den kɛrɛfɛ ka i kungo fɔ Sira ye. A y'i kungo fɔ min kɛ, Sira fana m'a bila dajanda la, n'o ta i m'a faamu. A kɛra komi o kun kɔrɔtɔ bɛ. Sira ko a ma ko mankan t'a la, a ka kɛ ten. O yɔrɔnin bɛɛ, olu kɛra ɲɔgɔn kamalen ani ɲɔgɔn sunguru ye, i kana ɲinɛ. U ye gindan daminɛ. Namilaminɛ, ne dun bɛ nin fɔ n ka maanaw kɔnɔ kuma caman, n ko kanu n'i y'a daminɛ, kanu mɛnlen si la k'a sɔrɔ a ma kɛ dara ye, o ye tile 3 ye. A ma kɛ dara ye k'a sɔrɔ a gindo ma poyi. Dara o ye sonkan de ye, dun bɛ ka taa a bɛ na k'a sɔrɔ a gindo ma poyi, a dan ye tile 3 ye. A tɛ tile 3 tɛmɛ fiyewu ni mɔgɔ dɔ ma sɔmi a la. O tuma o kɛlen, Sira cɛ nana sɔmi maa filɛ in na, ale muso ni Buramani na, k'a dɔn ko ko wɛrɛ bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ min ni hɔrɔnya yɛrɛ tɛ kelen ye. Aa namilaminɛ, a ma ɲɛ min kɔ, Sira cɛ nana ka na Buramani wele commissariat. N'an lamɛn, a y'a wele commissariat min na o dugu kɔnɔ o don, a bɛ fɔ o commissariat ma ko 10e arrondissement. O kun ye o dugu in commissariat 10nan de o don, dugu in quartier kɔnɔ o don. A y'a wele 10e arrondissement na, commissaire fɛ yen. Commissaire ye Buramani wele, n ko tarima faamu. N'an lamɛn, ka taa ɲininka kabara min b'a ni Sira cɛ, ka taa a ɲininka o la. K'an jɔlen ma sɔrɔ Buramani da. Commissaire ko a ma baasi tɛ, bi t'a kɔ bi t'a ɲɛ. Ni a nana fɔ ne ye yan nin kɔfɛ, i ni cɛ muso bɛ ɲɔgɔn fɛ, n b'i don kaso la fɔ n'i mago sara tuma min. Don bɛ ka taa, a bɛ na. K'o sababu kɛ mun ye? Bari o y'a sɔrɔ Sira kun furulen bɛ, mariage officiel, furusɛbɛn bɛ a la, i kana ɲinɛ. Donc furusɛbɛn bɛ muso o muso la, n'i ma fara o la, a o ko man kan dan dɛ. N'an lamɛnɛ, a kabako. Tuma min na n'o kɛ mɛ, Sira yɛrɛ nan'i kanto Buramani ma ko n'a b'o cogo la, an ti jamana in bila, an ka taa jamana wɛrɛ wa? N'i y'a ye a bɛ an contrôler, an bɛ a kɔrɔ de, an ka taa jamana wɛrɛ. O ye muso yɛrɛ mankan ye. Tuma min na n'o fɔra, Buramani ko ale kun t'a dɔn ko Sira bi sɔn o ma. N'ale kun b'o dɔn, ɲankuma u taara a mɛnna. N'an lamɛn, tuma min na n'o kɛ mɛ, yanni an ka taa don ka taa ka na, Buramani y'i labɛn, a ye Sira tigɛ paraw ka taa n'o ye. N'an lamɛn, usurpation, a kabako. A ye Sira tigɛ ka tɛmɛ. U ye jamana yɛrɛ bila ka na fɔ jamana wɛrɛ la. U nana jamana wɛrɛ deuxième capitale de kɔnɔ ka taa loger. Sira ani Buramani. O tuma Buramani don bɛ ka taa, a bɛ girin ka jɔ. N'an lamɛn, u b'a ka dindan de la. Buramani ye son de ye, baara wɛrɛ t'a la ni sonyɛli kɔ, a bɛ dindan de ka k'o kɛ. N'an lamɛn, kabako. A ma ɲɛ min kɔ, u nana minɛ don dɔ la, yanni a ko ka si dɔn. N'an lamɛn, don bɛ ka taa, a bɛ girin ka jɔ. An ka kamalen dɔ n'an bɛ te d'a ma, an kun kɛn bɛ k'an da jɔ ne fɔlɔ, o de kun ye kasɛti jɔ dɔɔnin. Sisan ko ɲɛnabɔra, an ka tɛmɛ n'a ye. O kɛlen min kɛ, n'an lamɛn, a kabako. O ye Buramani minɛ k'a don kaso la, ka tila k'a suce san 2 a ka sonyɛni dɔ sen fɛ. Tuma min na n'o kɛ mɛ, Sira jigila misɛnyara, a jigi tigɛra. Cɛ min ye ale ta ka bɔ a cɛ kunna, o cɛ kelen tilara ka minɛ k'a don kaso la, k'a suce san 2. Nka Sira mago sara. A y'i to jigila misɛnya kɔnɔ, a bɛ dugu min kɔnɔ, a tɔɲɔgɔn musomisɛn minnu bɛ yen, olu nan'u kan d'a ma, aa ko Sira, n'i ma ko dɔ kɛ, i mago bɛ sa dɛ. E yɛrɛ b'a dɔn an bɛ jamana min kɔnɔ yan, e yɛrɛ jeli b'i bolo di pɔsi kɔnɔ de. Ɔ hinɛ tɛ yan dɛ. I dun cɛ bɛ kaso la, n'i ma ko dɔ k'i yɛrɛ ye, i mago na sa dɛ. Sira ko u ma ko ale dun olu b'a fɛ ale ka ko jumɛn kɛ? U ko Sira ma, ko kuma ko e ye gawa de wa? E ye gawa de wa? I ti dɔ k'i yɛrɛ ye. Don bɛ ka taa, a bɛ na. Ɔ e ye naloma de wa? I ti dɔ k'i yɛrɛ ye. O kɔrɔ de ye ko a bɛna kɛ sunkuruba ye. N'an lamɛn, a tɔɲɔgɔn musomisɛn minnu bɛ yen, u ye Sira ne o yɔrɔ bɛɛ, a farala sunkurubaw kan. Ni son ko a ma ko a kɛra jakiso ye. Sunkuruba tɔgɔ de fana filɛ nin ye sonkan na ko jakiso. N'i y'a mɛn ko jakiso sonkan na, sunkurubaw de ko don. N'i y'a mɛn ko jakuma sonkan na, sunkurubaw de ko don. N'i y'a mɛn ko goloni sonkan na, sunkurubaw de ko don. N'an lamɛn, aa kabako. Don bɛ ka taa, a bɛ girin ka jɔ. N bɛ taa n ka golo fɛ yen, n bɛ taa n ka jagi fɛ yen, n bɛ taa n ka jakuma fɛ yen. Nin bɛɛ ye sunkurubaw ko ye. An ye nin tɔgɔ in fasugu bɛɛ da o la, yan'a ko ka si dɔn. Sira sisan, a kɛra diɲɛ bɛɛ ye. A n'a tɔɲɔgɔn ye dindan daminɛ o dugu kɔnɔ. A n'an lamɛn, u bɛ si ka giri baro ni ɲɔgɔn cɛ, yanni a ko ka si dɔn. Son kamalen wɛrɛ bɛ yen, n'an lamɛn, o y'a tigɛ o yɔrɔ bɛɛ, u bɛna taa n'a ye. Don bɛ ka taa, a bɛ girin ka jɔ. N'an lamɛn, n'o tɔgɔ de ye ko Salifu Wɛdarago. Salifu Wɛdarago, ale de bɛna tigɛ ni ka taa n'a ye. Nka yanni Salifu Wɛdarago k'a tigɛ ka taa, a cɛ min n'o y'a ta ka bɔ a cɛ kun ka na n'a ye a deuxième capitale in na, n'o ye capitale 2nan ye. Bana dɔ bɛ yen, a bɛ f'o ma ko ɛrɛni, ni dɔw k'a ma ko ngɛlɛnkaya. O nana ka na wuli kamalen fɛ kaso la, o kɛra sababu ye k'o fa. Ale sara kaso la, n'o ye Buramani ye, ka sababu sɔrɔ ɛrɛni fɛ. Buramani salen min kɛ, Sira jigila tɔ misɛnyara sisan, o talima faamu. O tuma Salifu Wɛdarago, o fana y'a ta ka tɛmɛ n'a ye. U taara jamana wɛrɛ. O Salifu Wɛdarago in, o ye binkannikɛla ye. Nka yanni Salifu k'a ta, o y'a sɔrɔ a ye den kelen sɔrɔ Buramani bolo. O den b'a bolo. A ni Salifu min dara ɲɔgɔn fɛ, a ye den kelen sɔrɔ o fana bolo. O den fana b'a bolo. Don dɔ la, o fana y'i labɛn ka taa ka binkanni kɛyɔrɔ la. U ye mugu ci o fana la k'o fa. N'an lamɛn, Sira Jakite kɛra maa jugu ye kabini o yɔrɔ. Sira Jakite yɛrɛ commencera ka ayiwa sɔnda a yɛrɛ la kabini mɔgɔw ma fɛn fɔ fɔlɔ, a kɛra muso tere jugu ye. N'an lamɛn, i banni cɛ la ka tugu min kɔ, o donna kaso la, o sara ye. Min y'i ta ka taa n'i ye jamana wɛrɛ, mugu taara ci o la k'o fa. O tuma muso in kunna goyara, a kɛra passe-partout ye sisan. Don bɛ ka taa, a bɛ girin ka jɔ. N'an lamɛn, aa kabako. A sɔrɔla ka dɛmɛ dɛmɛ ka bɔ o jamana kɔnɔ ka na o a yɛrɛ fa jamana kɔnɔ, ni o ye a fa jamana faaba ye. A nana ka na loger sisan, a bɛ gindan na o kɔnɔna la. N'an laminɛ, a kabako kabako. Tuma min na n'o kɛ n bɛ, u nana ka na ni songurupu dɔ minɛ ɲɔgɔn fɛ k'a don kaso la. A nana ka don kaso la min kɛ, sisan mago sara, a kunna goyara. N ko talima faamu, bana cɛjugu dɔ nana minɛ kaso kɔnɔ yen, k'o kɛ sababu ye k'a mago sa. Sira Jakite bɛna sa bana la o kasobo in kɔnɔ. N'an laminɛ, nka Sira Jakite bɛ sa kuma min, a banna saribɔn feerela min na, o y'a sɔrɔ Ala n'an bɛ n'a ka na ye ka saribɔn feerela in sɔn. Saribɔn feerela in, a ye wari sɔrɔ ka villa jɔ, ka camion transport san, ka voiture personnelle san, ka dakabana muso fila furu, muso minnu cɛ ka ɲi komi Sira Jakite ɲɔgɔn. A tɛ tɛmɛ o kan. Ka o fana furu, ka tila ka kɛ commerçant ye. A bɛ bɔ, a bɛ dugu min na o don, a bɛ bɔ jamana kɔnɔ ka taa jamana wɛrɛw la. Tuma dɔw la, a bɛ taa Hong Kong, a bɛ minɛn ta yen, a bɛ n'a feere. Tuma dɔw la, a bɛ taa Dubaï, a bɛ minɛn ta yen, a bɛ n'a feere. Tuma dɔw la, a bɛ taa Abu Dhabi, a bɛ minɛn ta yen, a bɛ n'a feere. Sira Jakite tun bɛ cɛ min kun, Sira Jakite bi sa don min kaso la, mago salen, kunna goyalen, gɛrɛsɛgɛ balen, o y'a sɔrɔ Ala tun ye cɛ yɛlɛmɛ k'a kɛ tan de. Cɛ in kɛra patron ye, ko tarima faamu. A bɛ si villa kɔnɔ, batiri b'a bolo, ditɔri b'a bolo, muso cɛɲuman fila b'a bolo, wa waritigi don, tarima faamu. K'a sɔrɔ a tun bɛ saribɔn de jeni. N'an bɛ laminɛ, Sira Jakite, yan'a ka sa, a ye nin kibaruyaw mɛn fɔlɔ. Yan'a ka sa, a nimisala o yɔrɔ la, a regretala o yɔrɔ la. Kun jumɛn y'a to ni ale banna cɛ la ka tugu son kɔ de ka n'a mago sa nin cogo in na? Mais an k'o yɔrɔ la ko sesoro t'a la. N'an laminɛ, si kɔnɔna fɔ kuma tɛ da kuma ye. Sira Jakite mago sara tan sungurubaya kɔnɔna na, n ko tarima faamu. A sababu sɔrɔ, ale banna cɛ la ko saribɔn feerela don. N b'a fɛ k'o kɛ ladilikan ye ka ɲɛsin npogotigiw ma. U kana ban maa na ko se tɛ nin tigi ye bi. N'an laminɛ, se tɛ maa dɔ ye bi, sini Ala bɛna se k'a ye, siga t'a la. Mais ni e banna maaw la ko se tɛ maa min ye, ko e t'o tigilamaa fɛ, ko avion-tigiw e bɛ olu de nɔfɛ, mobilitigiw e bɛ olu de nɔfɛ, n'an bɛ laminɛ, i tɛ avion-tigiw sɔrɔ, wa mobilitigiw fana bɛ taa k'i dan. Tuma dɔw la, n'i ma farati, hali sennamaw yɛrɛ tɛ sɔn i la bilen. I bɛna laban o cogo de la. Ma ladilikan don ka ɲɛsin npogotigiw ma, npogotigi tigilamaa minnu bɛ ban cɛw la ko se t'u ye, ko tɛ, setigi ye Ala ye. N'a ye maa min ja, maa min ko mana ja Ala ye, a bɛ se di o tigi de ma. O tuma, u ka hakili to nin yɔrɔ in na. Sira Jakite mago sara tan don bɛ ka taa, a bɛɛ na sungurubaya kɔnɔna na. Ladilikan kɛrɛnkɛrɛnlen don k'a fɔ yalasa npogotigiw k'a mɛn. Ni maa min k'i bɛ don sungurubaya la ko parce que a fɔra ko nafolo bɛ sɔrɔ a la, tiɲɛ tɛ dɛ. I tulo ɲɛgɛlɛ dɔ namilaminɛ, n bɛna nafolobatigiw fɔ kelen kelen ni Ala sɔnna, ka tila k'u laban kojuguya fɔ k'a d'a kan. Don bɛ ka taa, a bɛ girin ka jɔ. Don bɛ ka taa, a bɛ girin ka jɔ. N ye sunguruba dɔ fana ye, an bɛna dɔɔnin fɔ o fana na, ni min to a kun ye ko Kajawara. Don dɔ la, Kajawara, ale tun ye sunguruba cɛjuguba ye jamana dɔ la. Don dɔ la, an ka gindan kɔnɔ, diɲɛ kɔnɔ, ni ale fana ye. N'an laminɛ, a kabako. Ne bɛ n ka nin fɛn o fɛn ko fɔ kasɛti kɔnɔ, nin dɔnmɔgɔ caman de bɛ diɲɛ kɔnɔ bi so na, nin dɔnmɔgɔw caman de bɛ sungurubaw la bi so na diɲɛ kɔnɔ, a ka ca. O de kosɔn n bɛ an ka u tɔgɔ fɔ k'a kɛ ladilikan ye ka ɲɛsin u ma minnu b'a la bi. Don bɛ ka taa, a bɛ na. Kajawara, ale banna cɛ la de namilaminɛ, ka diɲɛ minɛ a dɔjan fɛ, ka bɔ a fa jamana kɔnɔ ka taa jamana wɛrɛ la, ka taa kɛ sunguruba ye. Ale kɛra sunguruba fasugu min ye o don kama, Kajawara kun ka bon, a ka jan, barika b'a la, a bi kɛlɛ ɲɛdɔn. Ale kɛra sunguruba binkannikɛla fana ye namilaminɛ. A bi bɛn a sunguruba ɲɔgɔn de fana kan namilaminɛ. N'u sira ka yaala bariw ni ɲɔgɔn cɛ, ka si ka gindan bɔdenninw ni ɲɔgɔn cɛ, ka si ka ginda cɛw ni ɲɔgɔn cɛ, o tuma a tɔɲɔgɔn bɛ wari min sɔrɔ, u bɛna ka na ale niyɔrɔ de d'a ma, walima a k'i minɛ k'a bɛɛ bɔsi la. Kajawara tun bɛ o fana kɛ, n ko tarima faamu. Ani son denmisɛn fitininw, n'a jɔnna son denmisɛn minnu na, a bɛ bin olu fana kan, olu ka wari bɔsi o la. Ɔ, sunguruba muso in, ni o tun ye Kajawara ye, ale ka baara tun ye nin ye. Don dɔ tɛmɛnen, ko tarima faamu. N'an laminɛ, a tora o gindan de kɔnɔ fo a nana ka na kɔrɔ k'a mago sa. A kunna goyalen, gɛrɛsɛgɛ balen, furakisɛ dɔ bɛ yen, a bɛ f'o ma ko chevalier jaune, ale tun bɛ o kunu kojugu. Ka d'a kan, o don Kajawara, a bɛ dɔlɔ min, a bɛ dɔrɔgu min, a bɛ furakisɛ kunu, banini b'a da kɔnɔ. N'a ye banini daminɛ, a bɛ k'i kɔnɔ ko muso tɛ. N'an laminɛ, ale tun bɛ nin bɛɛ lajɛlen kɛ a ka gindan kɔnɔ. N'an lamɛn o tuma o furakisɛw effet ani dulɔw effet o dɔrɔgu cɛjugu effet u nana wuli muso in fɛ k'a mago sa. A nana ka na sa dugu dɔ la, n'o ye jamana dɔ cercle dɔ ye. A nana sa o cercle mobili place de fana kɔnɔ k'a sababu sɔrɔ dɔrɔgu cɛjugu bana de wulila a fɛ. O kɛra sababu ye k'a fa. Nka Jawara min filɛ nin ye, ale ma villa jɔ, a ma bitigi jɔ, a ma mobili san. Ayiwa, ale ma, ayiwa, a ka foyer fan si, a ma fan si amélioré. N'an lamɛn, y'a dɔn n ye o fɔ sow na cogo min na, u bɛ sunkurubaw fana na ten. Dɔw bɛ yen, u ma u ka foyer fan si amélioré, c'est à dire u ma sini ɲɛsigi si dilan. U ye nafolo fɛn o fɛn sɔrɔ, u y'a bɛɛ giri diɲɛdenya kɔnɔ k'a ban fo ka taa se u mago sali ma. Sunkurubaw fana bɛ yen, ani minnu ye du jɔ a la, o fana bɛ yen. Komi n ye o fɔ sow da la cogo min, olu fana na a bɛ ten de fana. Mais nin min sago fɔtɔ filɛ, ale y'a ta min sɔrɔ, a y'a bɛɛ dun o cogo la, delenganya ni mɔgɔ kundanya kɔnɔ. Cɛ t'a bolo, den t'a bolo, nabilamɛ du t'a bolo. A kunna goyalen, mago salen, si balen, ta tiɲɛlen, gɛrɛsɛgɛ donlen ngalama la. A taara ka taa sa wale mobili place la par effet de la drogue. N'an lamɛn, ka sababu sɔrɔ dɔrɔn ka effet fɛ, a kunna goyara k'a sɔrɔ a banna cɛ de la. Denmisɛnw, a y'a kulo ɲɛgɛlɛ dɔn. N'an lamɛn, npogotigininw, ne kumakan bɛ aw ma, ta ko kumakan don. A y'a kulo kɛrɛ bɔsi kosɛbɛ, a ka nin kumakan ninnu mɛn. N'an lamɛn, minnu bɛ si baro kɔnɔ gindan na, sabako tɛ dɛ, a y'a dabila. Sabako tɛ, a y'a dabila. A ye cɛ kelen ɲini a ka furu ma, ka sa furu bonya kɔnɔ, ka sa karama bonya kɔnɔ. A bɛ gindan min na diɲɛ kɔnɔ, ko min bɛ ka kɛ diɲɛ kɔnɔ, n'an lamɛn, ko labanda tɛ dɛ, ko labanda tɛ, ko cɛjuguba de don fo ka taa dama tɛmɛ. N'an lamɛn, o de kosɔn n bɛ k'u ladi kɛnɛ ɲinɛ don bɛ ka taa a bɛɛ na. Ka Jawara mago sara, o ye nin ye. Don bɛ ka taa a bɛ girin ka jɔ. Nin fana ye npogotiginin dɔ fana ye, ale fana tun ye sunkuruba ye. A bɛ wele ko Mama Caravane. Mama Caravane, n'an lamɛn, aa, kabako. N bɛ nin muso min kan k'a tɔgɔ fɔ, n'an lamɛn, son kamalen caman bɛ diɲɛ kɔnɔ gindan na bi, u bɛ nin muso in dɔn ni Mama Caravane ye. Sunkuruba kɔrɔ caman bɛ yen, u bɛ muso in dɔn fana. A sunkuruba denmisɛn minnu bɛ kɛnɛ kan sisan, caman fana bɛ yen minnu bɛ muso in fana dɔn, n'o ye Mama Caravane ye. N'o bɛ ka taa a bɛ girin ka jɔ. Ale fana banna cɛ de la ka diɲɛ minɛ a dɔjan fɛ ka taa suraka bajanya daminɛ. Ani cɛw bɛ gindan na bɔlɔ ni ɲɔgɔn cɛ, ani barow ni ɲɔgɔn cɛ, ani kari kɔnɔw ni ɲɔgɔn cɛ, ani jalasunw kɔrɔlaw. Ko tali ma faamu. N'an lamɛn, kabako. Kabako. A y'i to gindan kɔnɔ, tubabukɛ dɔ nana ka n'a ta. N'an lamɛn, a n'o tubabukɛ taara fɔ Américain ka jamana kɔnɔ, ka d'a kan a kun cɛ ka ɲi. Tubabukɛ kun b'a fɛ k'a furu, n'a sɔrɔ n'u kun bɛnn'a kan. A taara ka taa se Amérique min kɛ, n'an lamɛn, n bɛnja kɔnɔna la, a nan'i den ka tubabukɛ ka wari in ta, a b'a fɛ ka boli ni o fana ye. Bari son don, sunkuruba ni son bɛɛ ka kan. Anw ni olu de bɛ taama ɲɔgɔn fɛ. N'i ye son ye yɔrɔ o yɔrɔ, i sunkuruba sɔrɔ yen. I ma sunkuruba sɔrɔ yɔrɔ o yɔrɔ, i bɛ son sɔrɔ yen. Anw de bɛ taa ɲɔgɔn fɛ, an de bɛ ɲɔgɔn dɔn. An bɛɛ ye maa jugu ye, an bɛɛ ye maa cɛjugu ye. Don bɛ ka taa a bɛ girin ka jɔ. N'an lamɛn, komi ne bɔra u ka tɔn kɔnɔ, o kosɔn n b'u ka gindo bɔrɔtɔ. N'an lamɛn, i tulo ɲɛgɛlɛ dɔn. Tuma min na n'o kɛ mɛ, a ye tubabukɛ ka wari ta k'a bɛ boli n'o ye. N'an lamɛn, ni o bɛ $300,000 ko fɔ, a ye o de ta k'a bɛ boli n'o ye. $300,000, n'an lamɛn, han, ni nana ka n'o kɛ CFA ye, o bɛ miliyari caman ko fɔ dɛ. A ma se ka taa n'o ye, o y'a minɛ. A minɛlen o la, n'o ma Caravane ye, u y'a a ɲɛmanɔgɔsi k'a gɛrɛsɛgɛ don ngalama la, ka tila k'a don kaso la k'a juger san 3. A jugé o san 3, a y'o san 3 kaso da k'o ban. Kabini a bɔr'o la, a mago bɛɛ sara, a kunna bɛɛ goyara, a ma don dara o kɔfɛ, a kɛra maa lafulen ye. Ko ta i ma faamu. Don bɛ ka taa a bɛ girin ka jɔ. N'an lamɛn, Mama Caravane tora o de kɔnɔ gindan na, a bɛ capoloso ni ɲɔgɔn cɛ, sogo tolilen ɲimi la. Ko ta i ma faamu. I y'a dɔn, n bɛ nin fɔ kuma caman, a tɛ k'a fɔ ko n bɛ ka capoloso tigilamɔgɔw saboter, o ko tɛ, sabotage tɛ. I kan k'u saboter, a ma surunya k'u saboter, olu ka sabotage tɛ. Nka son ni sunkuruba minnu labanko juguyara, ni u tun bɛ taa capolosow la ka taa dulɔtɔ min ye, fadenw ka dulɔtɔ min, ka taa fadenw ka sogo tolilenw tɔ ɲimi, o de kosɔn n da bɛ se capoloso kunkan ko. N'o tɛ, cabaloso ka sabutigi tɛ. Don bɛ ka taa a bɛ girin ka jɔ. N'an lamɛn, Mama Caravane nana laban o yɔrɔ sogotolen ɲimi de la, ani fadenw ka dulɔtɔ min, a kunna goyalen, mago salen, gɛrɛsɛgɛ donlen ngalama la, k'a tan k'a yɛrɛ kɛ. O tali ma faamu. N'an lamɛn, a A tora o gindan de kɔnɔ fo ka na bana cɛjugu dɔ nana ka na minɛ, bana sidɔnbali dɔ, bana min kuntala ka jan. O kɛra sababu ye ka Mama Karavɛni mago sa. Ale sara nin cogo in na, k'a sɔrɔ cɛ t'a bolo, den t'a bolo, du t'a bolo, taayɔrɔ t'a la. A kunna goyara, a mago sara, a donna sungurubaya la, a ma fɛn sɔrɔ, a m'a yɛrɛ sɔrɔ. N'an lamɛn, npogotigininw, a y'a kulo ɲɛgɛlɛ dɔ dɛ. Mama Karavɛni min bɛ k'a ko fɔ, npogotiginin caman bɛ yen bi minnu ye sungurubaw ye. Ni n ko npogotigininw, jamana npogotigininw bɛɛ ko tɛ, jamana npogotigininw bɛɛ ko tɛ. N b'o fɔ kuma caman, n'an lamɛn, ni ne ko karisaw, a tɛ komi jamana maaw bɛɛ de ko don. Minnu tiɲɛlen don, ne kan bɛ olu de ma. Minnu tiɲɛlen don, ne bɛ ka olu de ladi. N'u ta i ma faamu. Minnu ma tiɲɛ, n kan tɛ olu ma, nka n kan bɛ u fana ma yɔrɔ dɔ la. N kan b'u ma yɔrɔ jumɛn na? Yalasa u ka kaseli in mɛn, u yalasa u yɛrɛ kana na tiɲɛ bilen. Don da ka taa a bɛɛ la. Ni n ko npogotigininw, npogotiginin bɛɛ ko tɛ, minnu tiɲɛlen don, olu de ko don. Mama Karavɛni mago sacogo filɛ nin ye, n balimaw. Don bɛ ka taa, a bɛɛ tɛ ka jɔ. N bɛ n balima npogotigiw ladi ka, ayiwa, Mali denmisɛnw ni o ye npogotigininw ye, ani farafin jamana npogotigininw, ne ka ladikan bɛ u bɛɛ ma. N bɛ u bɛɛ ladi, ayiwa, kasɛri kɔnɔna la, sungurubaya kosɔn, n'a donko bɛ maa min na, i kana don a la ko ɲuman dɛ. N'an lamɛn fana tun ye sunguruba de ye. Ale fana banna cɛ de la ka b'u ka jamana kɔnɔ ka taa jamana wɛrɛ la ka taa sungurubaya daminɛ yen. A fana bɛ yaala bariw ni ɲɔgɔn cɛ, a bɛ yaala cɛw ni ɲɔgɔn cɛ, a bɛ si ka yaala suraka bajanya kɔnɔ ɲɛfɛ. A ti cɛ bɔ cɛ la, a mago tɛ bana na, a mago tɛ tɔgɔcɛn na. U ta i ma ban, wari bɛ yɔrɔ min na, ale bɛ yen. Ka n'a tɔ kɛ sisan, a bɛ jɔ sirakun na, galaso min kɔrɔ, n'o bɛ koroja min, i kana ɲinɛ. A bɛ dulɔ min, a bɛ furakisɛ kunu, a bɛ dɔrɔgu mugu kɛ papiye la k'o meleke k'o min. N'an k'a ma sonkan na ko sɔrɔ, n'o ye sababu indien ye. O tuma korojan tun bɛ nin bɛɛ kɛ. So cɛmanw bɛ fɛn o fɛn kɛ, korojan yɛrɛ tun bɛ nin bɛɛ kɛ. O ta i b'a faamu, den bɛ ka taa, a bɛ don ka jɔ. N'an lamɛn, a y'i to o de kɔnɔ fo a nana ka na se dugu dɔ deuxième capitale la, jamana dɔ la. Furakisɛ dɔ tun bɛ sanga na o waati, o ko tan, ale tun bɛ o de kun kojugu fo ka taa dama tɛmɛ. Ilugani dun ye fura ye o waati. N'i fara ale la, i taamatɔ ɲɛ datugulen bɛ lamlaminɛ. Nin den bɛ ka taa, a bɛ na i ka sunɔgɔ la, i ɲɛnama don, o bɛ ka taama i ɲɛ datugulen. O tuma ale y'i to o de kɔnɔ, a falen bɔlen bari dɔ kɔnɔ, a natɔ, a bɛna gɛdɔrɔn cɛ ci. N'o ta i ma faamu, n'an lamɛn, ni dugu in deuxième capitale la o don, gɛdɔrɔn belebele don, a bɛ quartier dɔ la, i kana ɲinɛ. N'an lamɛn, a kabako kabako, maa min n'o kɛra, ale b'a bɛ gɛdɔrɔn cɛ tigɛ yɔrɔ min, o bɛ de la ka b'u ka jamana kɔnɔ ka taa jamana wɛrɛ la ka taa sungurubaya daminɛ yen. A fana bɛ yaala bariw ni ɲɔgɔn cɛ, a bɛ yaala cɛw ni ɲɔgɔn cɛ, a bɛ si ka yaala suraka bajanya kɔnɔ ɲɛfɛ. A ti cɛ bɔ cɛ la, a mago tɛ bana na, a mago tɛ tɔgɔcɛn na. N'u ta i ma faamu, wari bɛ yɔrɔ min na, ale bɛ yen. Ka n'a tɔ kɛ sisan, a bɛ jɔ sirakun na, galaso min kɔrɔ, n'o bɛ koroja min, i kana ɲinɛ. A bɛ dulɔ min, a bɛ furakisɛ kunu, a bɛ dɔrɔgu mugu kɛ papiye la k'o meleke k'o min. N'an k'a ma sonkan na ko sɔrɔ, n'o ye sababu indien ye. O tuma korojan tun bɛ nin bɛɛ kɛ. So cɛmanw bɛ fɛn o fɛn kɛ, korojan yɛrɛ tun bɛ nin bɛɛ kɛ. O ta i b'a faamu, den bɛ ka taa, a bɛ don ka jɔ. N'an lamɛn, a y'i to o de kɔnɔ fo a nana ka na se dugu dɔ deuxième capitale la, jamana dɔ la. Furakisɛ dɔ tun bɛ sanga na o waati, ko deuxième tan, ale tun bɛ o de kun kojugu fo ka taa dama tɛmɛ. Ilugani dun ye fura ye o waati. N'i fara ale la, i taamatɔ ɲɛ datugulen bɛ lamlaminɛ. Nin den bɛ ka taa, a bɛ na i ka sunɔgɔ la, i ɲɛnama don, o bɛ ka taama i ɲɛ datugulen. O tuma ale y'i to o de kɔnɔ, a falen bɔlen bari dɔ kɔnɔ, a natɔ, a bɛna gɛdɔrɔn cɛ ci. N'u ta i ma faamu, n'an lamɛn, ni dugu in deuxième capitale la o don, gɛdɔrɔn belebele don, a bɛ quartier dɔ la, i kana ɲinɛ. N'an lamɛn, a kabako kabako, maa min n'o kɛra, ale b'a bɛ gɛdɔrɔn cɛ tigɛ yɔrɔ min, o ni takisi patɔrɔn dɔ girin dɔ sira o yɔrɔ bɛɛ, u ye korojan kan k'a yɛrɛkɛ, a mago sa o kɛnɛ kan. Korojan sara nin cogo in na, i kana ɲinɛ. Sunbaya kɔnɔ, bilenkaya kɔnɔ, k'a sɔrɔ den t'a bolo, cɛ t'a bolo, du t'a bolo, taayɔrɔ t'a la, a mago sara, kunna goyara, ani ala man di fana. Bari n'i sara k'i to sunbaya la, i mago bɛɛ sara, kunna bɛɛ goyala, diɲɛ fara lahara kan, i ka si t'a la. N'an laminɛ, ne b'o fɔ ladilikan de ka ɲɛsin npogotigiw caman ma. N'an laminɛ, wa npogotiginin minnu bɛ tile baaradaw la, minnu bɛ si baaradaw la, minnu bɛ dinda cɛw ni ɲɔgɔn cɛ, n'an laminɛ, ko ne ka mani ko gawa de don, n b'a fɛ k'a ta ta, ne ka mani a ma suwa, ne n'a ta ta, ne ka mani suwalen don. N'an laminɛ, ne ka mani a mɛ dirilen don dɛ, a mɛ dirilen don, a mɛ dirilen don, ko a tɛgɛ ka gɛlɛn, tɛgɛ gɛlɛya o diri de ko ye senkan na, ko ne ka mani mɛ dirilen don, k'ale terikɛ bolo ka gɛlɛn. N'an laminɛ, a kabako, dɔw b'a fɔ ee, ne ka mani kɔni, ne ka mani diɲɛ bɛɛ ye, ne ka mani bɛ yen dɛ, n tɛ b'a faamu. N'an laminɛ, sunbɔ yɛrɛ bɛ o cogo la. Hali anw so, n'an taara ka taa wale wale caman sɔrɔ, ka taa binkanni kɛ ka wari sɔrɔ a la, walima k'i bolo don maa kun ka wari sɔrɔ a la, walima ka sakɔsi ta ka wari sɔrɔ a la, n'an laminɛ, walima ka garaw kɛ ka wari sɔrɔ a la, wariba sɔrɔlen sen fɛ, an bɛ ka wali wali caman sɔrɔ, an kun da yɔrɔ jumɛn ka fɔlɔ? Sunkurubɔ ka gɛrɛ de, sunkurubɔ caman bɛ yɔrɔ min na, sunjata bɛ taa yen de, nafolo dunni bɛ taa daminɛ yen de. N'an taara don caman u caman jɛ yan, i b'o girinda mɛn fan bɛɛ. Ee, kɛlɛtu, ee, wuli bɛ cɛ, i ka mani ɲɛna koyi. Ee, ko jɔn de don? Ee, ko ko de don, ko de don. Ee, mɔmila minɛ, a kabako, ko poli nana, poli nana, poli nana. I bɛ jatigiw girinda mɛn, n'o ye sunkurubaw ye. Non, i bɛ dɔn mankan. Ee, ka jate, i ka mani bɛ yen dɛ, i ka mani ye mani so ye dɛ, a solen don, a kɔnbɛnnen don. Non, nin tɛ ko kolo tɛ nin ye, komisɛri tɛ. N'i y'a mɛn ko kolo tɛ nin ye, ko komisɛri tɛ. Komisɛri de bɛ wele sonkan na ko kolo, karisa kɛra kolo ye. I y'a dɔn, ne nin fɔ kuma caman ko sonkan ni bamanankan ni tubabukan kɔkarilen de ye, k'a fara ɲɔgɔn kan k'a kɛ kan kelen ye, a si tɛ fɔ k'a fori. N'i ko komisɛri, tubabukan mɛnnaw bɛ yen, u bɛna faamu. N'u bɛ tubabukan mɛnnaw bɛna foyi faamu a la. An b'a fɛ ka mɔgɔw mago sa cogo min na, an b'a fɔ sonkan de la ko karisa kɛ kolo ye, ko e ye kusikan, e ka mani bɛ yen dɛ, ko kolo tɛ, ko nin ye fɛn kɛlen ye, ne ka mani diɲɛ bɛɛ de don, a b'i ta tigɛ, a tigɛla don, ne ka mani n'i ti fara la, i b'a to ɲɔgɔn ye sisan, walahi i ka mani kana fara la dɛ, n'i taara k'i ja, i mago sara, walahi o diya, ne ka mani dɛ, ba den na nin ti sa nɔfɛ, ba den na nin ti bɔ a nɔfɛ, ne ti sa nɔfɛ abada. N'an lamɛn, n ko traître de don, ne ti sa ne nɔfɛ, traître don. N ko a ye karisa ta ka ne feere de, i m'a faamu wa? Ko ale ti sa nɔ, ko traître don, ko janbanci don, ko a ye karisa ta ko k'ale feere, ko a y'a tɔɲɔgɔnmuso dɔ ta ko k'ale to yen, a ye karisa ta k'an feere, feere ko k'an to yen. N'an lamɛn, b'a fɔ ten. Bon, ni min t'a fɛ ka fara a ta la, o b'i kanto ko non, ne ka mali bi sa yɔrɔ min na, ne yɛrɛ bi ja ye. Non, a bi ka yɔrɔ min na, ne yɛrɛ bi mɔri ye, b'a dɔn ka ji mɔri a côté la, ko a bi ka yɔrɔ min na, k'ale bɛ mɔri ye, ko b'a don da nin ti mɔri a côté la, ko b'a don da nin ti sa a kɛrɛfɛ, a n ti mɔri a côté la, o kɔrɔ de ye ko n ti ale bi sa a kɛrɛfɛ. I m'a faamu? O y'a sɔrɔ walewale caman b'i kun, ɲɛ b'o la, u bɛna dun yɔrɔ ɲini a la sisan, u bɛ solo ɲaga i kun. N'an lamɛn, solo ɲaga senkan na, n'an lamɛn, ko ka sankɔrɔ ta, n'an lamɛn, sankɔrɔ ta, o de ye solo ɲaga ye. Aa, kabako, kabako, sunubaw ka kuma bɛ nin ye, n'o de ka k'o fɔ ka solo ɲaga i kun, n'an lamɛn, k'i sankɔrɔ ta. O tuma sow ka wari bɛ dun u fɛ nin filɛ de la. O tuma ni so ye wariba sɔrɔ, dɔw b'a dun kan de, u bɛ ayiwa i sankɔrɔ ka kuma la, i b'a fɔ ka fɛrɛ i bolo walima k'a dun k'a ban, u bɛ sa i nɔfɛ. Walayi, u ti sa i nɔfɛ. N'i nana ka don kaso la, n'a fɔra k'i sisera san 5, n'o a banna pewu, i t'a ye bilen. A ka ayiwa kɔrɔla tɛ se i ma fɔ n'i ka kaso banna k'a tɔ to kalo 3 ɲɔgɔn si, a bɛ commencer ka na i lajɛ tuguni kaso la, parce que a b'a dɔn k'a ban kuma sera. N'i bɔra, i bɛna wari wari caman sɔrɔ, ale bɛ dɔ sɔrɔ ka du o la. Bon, sunkurubaw bɛ nin de kɛ so in na, i fana ɲɛ don bɛ ka taa, a bɛ girin ka jɔ. N'an laminɛ, nin ye sunkuruba dɔ ye. Aa, kabako, kabako, a bɛ f'o ma ko maɲi kɔkari. Mali kɔkari, ale fana tun ye sunkuruba cɛjugu ye don dɔ la. A tun bɛ jamana dɔ la, dugu dɔ la, n ka dentan kɔnɔ diɲɛ kɔnɔ, ni ale fana ye ɲɔgɔn kunbɛn, a nabila minɛ, muso in fana tun ka farin, i fana ɲinɛ. Ale fana banna cɛ la ka diɲɛ minɛ a dɔjan fɛ ka taa kɛ sunkuruba ye. Nabila minɛ, a kabako, kabako, a taara ka taa so ta a kama spécial. Ale ye so ta a kama. Y'a dɔn, sunkuruba dɔw bɛ jamana dɔw la, n'u bɛ so de ta a kama. Nabila minɛ, mɔgɔ bi don ka bɔ, ayiwa, sara fixelen don. N ko ta, i m'a faamu? A ye so ta a kama ni o ye mayi kɔkan ye. Ayiwa, mɔgɔw bi don ka bɔ, a to bɛ o kɔnɔna la. Nabila minɛ, fo ka na se san caman ma, a to o kɔnɔna la. Don dɔ la, bandi dɔ taara ka taa si a fɛ yen. Ka d'a kan kun ka bɔ sara o bɛ a dan na, kɛnɛya si ye su kɔni bɛ yen, o fana sara b'a dan na. Ni sonkɛ in ja sonkɛ kɛ bɛ k'a jateminɛ a mɛnna k'a dɔn k'a fɔ ko ayiwa wari min bɛ sɔrɔ a bolo, u y'a labɛn o don ka taa si a ka so dugu dɔ la, jamana dɔ la, jamana dɔ sɛbɛn don a kɛra yen minɛ. A taara ka taa si Maɲikɔbayi fɛ yen, n'an lamɛn den bɛ ka taa, a bɛ girin ka jɔ. Dugu nana ka na tila tuma min na, sonkɛ wulila ka muso in minɛ ni k'a kan tigɛ. O don kama wari min b'a bolo, o bɛ bɛn 100 000 ni 805 ma. A y'o ta k'o bila a kun ka taa n'o ye k'a kan tigɛlen to so kɔnɔ yen. Dugu jɛra, a sɔrɔla ka dɔn k'a fɔ ko a kan tigɛra, n'an lamɛn. O tuma ayiwa, autorité mɔgɔ nana lajɛ, soma t'a la, maa tɛ a soma yɔrɔ dɔn, maa t'a bɔ jamana dɔn. N'an lamɛn, ale mago sɔrɔ o cogo la ten, k'a sɔrɔ sorinba min tun bɛ, a kun ye so t'a kama, a kun ye wari yɛrɛ sɔrɔ a kama, lamɔden kama. A mago nana ka na sa so dɔ fɛ nin dugu in na. Npogotiginin, ne bɛ nin de fɔ aw ye k'aw ladi sanga ni waati bɛɛ, bɛɛ man ɲi, sɛbɛko tɛ. N'an lamɛn, n'i ye so t'a kama, magosa cɛjugu de b'a kɔnɔ. N'i ma so t'a kama fana, n'i y'i ta kɛ bari kɔnɔnaw ni ɲɔgɔn cɛ dinda ye, magosa cɛjugu de bɛ o fana na. Ne ta i ma faamu. Ni sen dɔ b'i sɔrɔ k'i fa, i yɛrɛ sunkuruba ɲɔgɔn dɔ b'i sɔrɔ k'i fa, walima bana cɛjugu dɔ bɛ k'i minɛ k'i mago sa. Jango an bɛ tile min na bi ko sida ko bɔn bɛ an daminɛ, n'i ma fara girin na cɛw ni ɲɔgɔn cɛ, don dɔ la i laban bɛ sɛbida yɛrɛ sɔrɔ. Sida dama tɛ dɛ, a bɛna kɛ sɛbida yɛrɛ ye tuma dɔ la. N'o tɛ i ma faamu, i y'a dɔn sida fura ma sɔrɔ la, n'a kɛra sɛbida ye, o y'a bɛɛ lajɛlen ye. Ko hali bi Ala bɛ kira k'a kisi. Donc npogotigininw, an ka ladilikan don kasiti kɔnɔna la, an bɛ janko fɛ. Ni muso in fana mago sara ten, a ka nafoloko banna, a ka hɛrɛ banna, t'a bolo, den t'a bolo, du t'a bolo, wa mago sara diɲɛ na, a kunna goyara lahara. Bari k'i to sunbaya kɔnɔ ka sa ka se Ala fɛ yen, mɛlɛkɛw ɲɛ maa da i kan dɔrɔn, laminɛ i mago bɛɛ sara. U b'i ta ka taa ni jahanamɛ cɛmancɛ la, u bɛ taa fɛn yir'i la yen min ka jasigi sigi sigi jɔlen ye. Laminɛ, a bɛ fɔ o ma ko situlu ta. E tɛ se ka dugukolo dakɔrɔ ka na diɲɛ na bilen k'i bɛna ko ɲuman kɛ, o ye mɔgɔ de ko fɔ. Yanni k'an se terrain kɔnɔ, a ɲini diɲɛ na yan fɔlɔ k'a bɛɛ dabila pewu, ka kɛ hɔrɔn ye, ka sigi hɔrɔn tɔw ka taabolo ka laminɛ. I ka diɲɛlatigɛ ka nɔgɔya i bolo, i ka lahara fana ka taa nɔgɔya i bolo. Sunbaya man ɲi, a man ɲi. Nin ye ne kɛtɔ de ye ka damadɔ dɔrɔn ta a la ka faso Mali denw ladi, farafin jamana denmisɛnninw ladi n'an lamɛn. N'o tɛ, ni ne ko n bɛ don a la, n ka san 30 ni san 3 yaala kɔnɔ, jamana 12 yaalali kɔnɔ, suguba min mago sara min ɲɛna, ne tun b'o tɛrɛmɛ, olu gansan bɛ kase den tan fa a danna kosɛbɛ. Den bɛ ka taa a bɛɛ na. Nka ni bɛna se o bɛɛ ma, n bɛ ladilikan damadɔ ta, o kɛ ladilikan ye k'a ɲɛsin jama ma. Mayi kɔkari ani mago sara ten lamɛn. O b'i wele sisan ko bɔfu ani nafu ani taafu fafu lamɛn. Ala nana diɲɛ na, a ma hɛrɛ sɔrɔ diɲɛ na, wa a tɛ ka hɛrɛ sɔrɔ lahara. O den bɛ ka taa a bɛ na. Ala ni kira k'an kisi a ma. Ala ka sababu ɲuman don denmisɛnw kun na, Ala ka ladilikan ɲuman mɛn, kulo ɲuman di u ma. Kabako kabako, don bɛ ka taa a bɛ na. N'an nin fana ye suurunba dɔ ye ni ale tɔgɔ de ko Ayisata Sangare, an bɛna dɔɔnin fɔ o fana la. Don bɛ ka taa a bɛɛ bɛ lajɔ. N'an lamɛn, a kabako kabako, Ayisata Sangare, ale fana kun bɛ ayiwa jamana dɔ la. N'an lamɛn, o tuma na kamalen dɔ de bɛna ka na ale détourner k'a bɔ a cɛ kun ka taa n'a ye ko ta ɲuman faamu. O sababu sɔrɔ mun fɛ, den bɛ ka taa a bɛ na. Ayisata Sangare ka du kɔnɔ, so dɔ de kun denselen bɛ yen. Ayisata Sangare fa yɛrɛ, o ye ayiwa sonjatigi de ye, son bɛ jigin maa minnu kan nabilaminɛ. Ale kun ye a fa kun ye o dɔ de ye. Sonkɛ dɔ de tun bɛ u ka du kɔnɔ. Sonkɛ in nabilaminɛ, ale kun ye tatigɛla ye kosɛbɛ. Den kan ka taa a bɛ girin ka jɔ. Nabilaminɛ, tuma min na n'o kɛ dɛ, sonkɛ bɛ u ka du kɔnɔ, n'a y'a ka sonyɛli kɛ, a mana warimisɛnnin min sɔrɔ, a bɛ to ka ayiwa cɛkɔrɔba laja, n'a b'a musow laja, a bɛ a denw laja. Ayisata Sangare furulen bɛ cɛ min ma, nabilaminɛ, o ye bitigitigi de fana ye, se de b'a ye, a bɛ a cɛ bɛ bitigi de feere. Nka so min bɛ a fa ka du kɔnɔ, o ye filomani de ye. Filomani fasugu min don, nabilaminɛ, i bɛ ka i ma faamu, nka so kɔnɔ filo tigilamɔgɔ min don, i kana ɲinɛ. Kabini Ka d'a kan filomani qualité ye 4 de ye. N ye filo dɔyɔrɔ 4 bɛɛ fɔ kasɛtiw kɔnɔ ka taa fori. Nka nin ye sokɔnɔ filo de ye. Sokɔnɔ filo ye filo qualité jumɛn ye? Ayiwa, dɔw bɛ u yɛrɛ kɛ soma ye ka sigi so kɔnɔ ka kɛ ayiwa buguridalaw ye. N'an lamɛn, n kan tɛ buguridala bɛɛ ma, n kan tɛ ayiwa tarabudala bɛɛ ma minnu bɛ so kɔnɔ, n kan tɛ olu bɛɛ ma. N bɛ ka kuma a filomanilamaw de kan. Minnu ye filomani ye, n bɛ ka kuma olu de kan. A tɛ komi k'a fɔ ko buguridala bɛɛ ye nkalontigɛla ye, o ko tɛ. Nka minnu kɛ bɛ ka buguridalaw tɔgɔ tiɲɛ, n bɛ ka kuma o tigilamaw de kan. N'an n'an lamɛn, o kuma cɛ in ye o dɔ de ye. N'an lamɛn, a kabako o kuma k'a to o cɛkɔrɔba ka so. Awa, denmuso n'o ye Ayisata Sangare ye, n'ale furulen bɛ bitigitigi min ma, sanga ni waati bɛɛ ni ale bɔra a cɛla la ka na faso kɔnɔ, a bɛna sɔrɔ warimisɛn caman bɛ ale dɔgɔninw bolo, fini ɲuman caman bɛ a dɔgɔninw kana. Ka d'a kan filomani bɛ mɔgɔw gosi, ka mɔgɔw gosi sonkan na. N'u ye mɔgɔ min mago sa, o de bɛ wele sonkan na ko an ye bile dɔ gosi. N'an lamɛn, an ye bile gosi, o kɔrɔ de ye k'u ye ka nafolo ndaraki don bɛ ka taa a bɛ na. O tuma n'a ye bile gosi ka wari sɔrɔ, ayiwa, a bɛna wari in bɛɛ jinda cɛkɔrɔba ka du de kɔnɔ. Tuma min na n'o kɛ mɛ, npogotigi in bɛ to ka taa ka nali min kɛ, a y'a dɔgɔninw de ɲininka nin na. O tuma aw bɛ nin wari bɛɛ sɔrɔ cogo di? Ko banjɛ de bɛ to ka wari sama aw ma wa? Bari a fa dɔgɔkɛ dɔ bɛ yen, o bɛ u ka jamana faaba kɔnɔ, o ye faamalamɔgɔ ye, o tun bɛ to ka wari sama ka na di u fa ma. A y'a dɔgɔninw ɲininka o la, dɔgɔninw ko ko ayi, ko banjɛ ma wari sama ma dɛ, ko cɛ min b'an fɛ yan, ale de bɛ to ka ba ni anw lajɛ nin cogo in na. Den bɛ ka taa a bɛ na k'u to o sigi kɔnɔ. Don dɔ la, dugutigi yɛrɛ nana ayiwa du kɔnɔna na k'a sɔrɔ filomanikɛ n'o ye sokɛ ye, a sigilen b'a ka soda la. Ayiwa, a bɛ ayiwa te ka k'o wuli, journal b'a bolo, a b'o ka k'o lajɛ, arajo b'a bolo, a bɛ ka o fana lamɛn. Denni nana ka na don tellement que denni cɛ ka ɲi. N'an laminɛ, ale yɛrɛ mɔnna ka heleku kabini ye. Denni bɔlen kɔ, a ye denni dɔgɔnin ɲininka ni npogotigi min bɔ min de. U ko a ma ko ee, ko an kɔrɔmuso de ye nin ye. Ko aw kɔrɔmuso wa? Ko ɔhɔ. Aa, ko a tɛ tɛmɛ o kan. O tuma sokɛ n'o ye filomani ye, a ye kuma bila ten. Don dɔ la, a nana ka na Ayisata Sangare bɛɛ kɛrɛfɛ k'i kungo f'a ye. N'an laminɛ, u bɛnna fana. Ka d'a kan Ayisata Sangare natara kamalen na kabini a bɛna warimisɛn caman sɔrɔ a dɔgɔninw bolo ani fini ɲuman caman sɔrɔ a dɔgɔninw fana. Ale natara kabi ye. A ɲinɛna k'a fɔ ko bitigi de bɛ ale cɛ bolo. A ɲinɛna k'a fɔ ko peut-être don nataw kɔnɔ, ale cɛ bɛna villa jɔ k'a don o kɔnɔ. A ɲinɛna o kɔnɔ k'o se bɛ Ala ye k'o kɛ. A ɲinɛna o bɛɛ kɔ. A ɲɛ bɛ kɛnɛ kan ta de la sisan. Kamalen a ye dennin détourné o cogo la k'a tigɛ ka bɔ a cɛ kun ka n'a ye. Don bɛ ka taa, a bɛ k'i ka jɔ. Tuma min na n'o kɛ mɛ, u ye diɲɛ minɛ a dɔjan fɛ ka taa se jamana wɛrɛ la. O cɛ in dun ye filomani de ye, nka ale y'a jira Ayisata Sangare la ko ale ye jamangɛri de ye. Ale bɛ jaman de san jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ. Ale commerçant ba de ye. Ni u sera u sigiyɔrɔ la, ni jamana min faaba ye, ko n'u sera yen, ale bɛna Ayisata Sangare don da la, a bɛna kɛ fɛn bɛɛ ye. Kalima ban i y'a dɔn, sow da ka di ale filomani, u nɛnko ka di. N'u y'a labɛn k'a f'u ye, i tɛ o si sɔrɔ a la. N'an lamɛn k'a sɔrɔ a kumaw kɔnɔna bɛɛ wo ye mɛ, i tɛ o wo de fɔlɔ ko ni mago sara k'i kunna bonya tuma min na. N'an lamɛn, ni sa ala ni tila k'an kisi u tɔɔrɔ ma. An bɛ ka taa, a bɛ k'i lajɔ. Tuma min na n'o kɛ mɛ, u taara ka taa sigi faaba in kɔnɔ, u bɛ ginda n'a ye. A ma ɲɛ min kɔ, Ala ye kungo cɛjugu sama k'a se kamalen ma, parce que i tɛ se ka to adamaden joli ka k'o ni sanga ni waati bɛɛ ka tila ko e bɛ hɛrɛ sɔrɔ k'o ka continuer. O tɛ se ka kɛ. O n'an lamɛn, Ala bi bɔ ni mago sa ye cogo o cogo ka n'a suri i kan, ni mago sa k'i kunna bonya, a bɛ o kɛ. U nana ka na kamalen ta k'a yɛrɛ kɛ, u y'a minɛ k'a don kaso la a ka filimaniya dɔ sen fɛ. Sisan denni mago sara n'o ye Ayisata Sangare ye, ale banna cɛ la ka tugu de nɔfɛ k'o ye jamangɛri ye. Ja tiɲɛ tɛ, sogo de don, filimani de don. O fana minɛlen filɛ nin ye k'a don kaso la, a bɛ jamana min kɔnɔ, ale balima si tɛ yen. A mago sara. Tuma min na n'a t'o kɔnɔ gindan kɔnɔ, a nana don sungurubaya la. O ma denni n'o ye Ayisata Sangare ye, ale donna sungurubaya la nin cogo de la. Den bɛ ka taa, a bɛ k'i lajɔ. O tuma a ye du kɔnɔna minɛ sa, a n'a sunguruba ɲɔgɔn, u ye bari kɔnɔnaw minɛ ka hôtel kɔnɔnaw minɛ ka bɔrɔ minɛ a dɔjanw fɛ, jalasiw ni ɲɔgɔn cɛ namila minɛ. U bɛ ginda na cɛw ni ɲɔgɔn cɛ su ni tile namila minɛ. U tɛ cɛ bɔ cɛ la, u mago tɛ cɛ la. Min ye banabaatɔ ye, u ka sira t'o la. Min ye kɛnɛbaatɔ ye, u mago t'o la. Namila minɛ ni n fɛ mɔgɔ mana ye na n tɔgɔ b'i tiɲɛ, u ka sira tɛ o la. U t'i jamu jate, u ka sira tɛ bɔkolo la. la wari bɛ sɔrɔ yɔrɔ min na olu bɛ yen. Ayisata Sangare n'a jɛɲɔgɔn u bɛ nin ginda na ni jamana in kɔnɔ nin don kama laminɛ ka bɛn jamana dɔ région naaninan ma n ta i ma faamu den bɛ ka taa a bɛ girin ka jɔ. Maa min n'o tɛ mɛ don dɔ la ani kamalen dɔ nana ka na fɔ ka bɛn o ye ɲɔgɔn ta ka taa yɔrɔ dɔ la yɔrɔ min ni ayiwa maa man ca o yɔrɔ la o yɔrɔ bɛɛ di waranin dɔ ma i tun bɛ ɲinɛ. Maa min n'u sera ayiwa an ka taa so kɔnɔ a yɛrɛ ma ɲana o kuma na Ayisata Sangare a y'a ka tafe bɔ k'o fɛnsɛn denw sera yen a y'a ɲamina u bɛna u ka ko ɲɛnabɔ o yɔrɔ la. Tuma min na min ye nin daminɛ n'an laminɛ ja sa dɔ b'u kɛrɛfɛ a bɛ f'o ma ko fɔkɔni fɔkɔni da b'u kɛrɛfɛ olu nana ka na nin min hɔrɔnya daminɛ min kɛ fɔkɔni dusu kasilen bɛ o kɔrɔ fo ka taa dama tɛmɛ n'an laminɛ ale kɔni ye sale o ye tiɲɛ n'a bɛ nin wale min daminɛ o man di ale fana ye o bɛ ala kota de ko fɔ a dusu kasilen fana wulila n'an laminɛ a bɛna ka na kelen ci o yɔrɔ la n'o ye Ayisata Sangare ye n'an laminɛ fɔkɔni nana ka na mana sen kun yɔrɔnin bɛɛ aa kabako o yɔrɔnin gɛlɛya ma diya dɛ den bɛ ka taa a bɛ girin ka jɔ o girinna ka wuli a ko yɛrɛ bɛɛ dabilara ni sa yi ɲini k'o fa fɔlɔ sisan ko o bɛ taa dɔgɔtɔrɔso la den bɛ ka taa a bɛ na n'an laminɛ a ko ma ɲɛ Ayisata Sangare a ma bɔ o ginda na sa ginda kɛra sababu ye k'a mago sa n'an laminɛ aa denmisɛnw dɔw wari sabali koyi sunkurubaya ma ɲi dɛ sunkurubaya tɛ sɛbɛ koyi ale banna cɛ de la cɛ kun ye bitigitigi de ye a bann'o de la laminɛ ka tugu jamandɛri kɔ ni o ye fo jamandɛri ye min y'a yɛrɛ kɛ jamandɛri k'a sɔrɔ tiɲɛ tɛ so don filomani don a tugula o de nɔfɛ ka taa mago sa ka taa kɛ sababu ye sakara kin k'a fa i kuma bɔlen nɔgɔlen mago salen salen jɛnɛya la ka se ala fɛ yen i mago ma sa wa i bɛ yɔrɔ jumɛn sɔrɔ ni jahanamɛ tɛ n'an laminɛ n balimaw o y'a kulo ɲɛgɛn ye npogotigiw o sabali dɛ sɛbɛ ko tɛ dɛ yɔrɔmunbaya man ɲi a y'a kulo ɲɛgɛn dɔn kosɛbɛ a ka vie jango ka kasɛtiw kɔnɔna ko minɛ a y'a faamuya ne bɛ ka nin fɛn o fɛn fɔ ne jugu tɛ nin si ye ne faden bɛ nin si ye an ti bɔ dugu kelen na an ti n'an bɛna a dɔw ti bɔ jamana kelen yɛrɛ ni ne sara ni ne cɛ sɔrɔ ni yɛrɛ sara ne t'u cɛ sɔrɔ yen donc fadenya tɛ ni u cɛ nka n'u y'a ye k'a bɛɛ da kɛnɛ kan wulibali la tan parce que mɔgɔ tiɲɛbaaraw de don yɔrɔ an bɛ k'a f'u ye u k'a mɛn de u yɛrɛ kana na tiɲɛ u mago kana na sa den bɛ ka taa a bɛɛ na a fɔ kun de nin ye kasɛti la n'o kɛra k'a fɔ n bɛ ka minnu ko fɔ ko u juguya wɛrɛ de bɛ vie jango kɔnɔ walahi u juguya tɛ ne kɔnɔ juguya ko tɛ mais min minnu mago sa dɛ ne bɛ o dɔn dɛ n ka o de fɔ u ye ne fana ye o de ŋaniya ɲini ne t'a ɲini ka sa abada n ko min ɲini jango mago sa ka taa se san 60 ani san 3 n'an laminɛ ko min ɲini mago sa ne b'o min dɔn ne ti sa n'o jigi cɛjugu ye an b'o fɔ faso Mali denw ye ani farafin jamana denw bɛɛ n'an laminɛ ka se den bɛɛ in bɔ kun ye nin de ye n'o tɛ i ma fɔ n'an laminɛ ni ala ni kira sɔnna a ma gindo cɛjugu tɔ bɛɛ kɔfɛ halisa ala ka si ni kɛnɛya di a ma an bɛna o bɛɛ fɔ ɲɔgɔn ye n'o tɛ i ma fɔ n'an laminɛ ni ala y'a kira Mamadu sɔnna a ma n'o tɛ i ma fɔ toujours n ka foli bɛ Seydou directeur ye ni o ye Mamadu Tarawele ye n ka foli bɛ Kayiraden Kucala n'o ye misi Papa Désiré Mariko n ka foli b'a ye ani ba wolo cɛrɛ ka faama aa i wolo o ka taa a bɛ girin ka jɔ gasu bɛ i jango n ka foli tun bɛ o kan n ala ka barika d'u la ala ka sabali ɲuman d'u la ko ala ka arajo sankɔrɔta Kayira fɛn o fɛn bɛ Mali kɔnɔ ko ala k'a bɛɛ sankɔrɔta arajo privé fɛn o fɛn bɛ Mali kɔnɔ ko ala k'a bɛɛ sankɔrɔta arajo national min bɛ Mali kɔnɔ ko ala k'a bɛɛ sankɔrɔta ala ka sabali ɲuman di an ni u bɛɛ ye ala ka laban ɲuman di an ni u bɛɛ ma ala ka an ni u bɛɛ lajɛlen sɔn an sɔnbaga sɔn an bɛɛ sɔnbaga ko ala n'a kira ye ala ni kira k'o kɛ an ye den ma ka taa a bɛɛ girin ka jɔ den bɛ ka taa a bɛɛ girin ka jɔ n'an laminɛ nin fana sulenba dɔ ye tuguni ni a bɛ f'o ma ko Seguba Seguba fana tun ye muso ye ale fana tun ye ayiwa jaso farima ye den dɔ la n'an laminɛ a tun bɛ jamana dɔ la dugu dɔ la n ka diɲɛ yala dinda kɔnɔ n'o tɛ i ma faamu ale fana a sogera ka bɔ a cɛ de kun ni an ko ma ko abandonnement de domicile conjugal a y'a a cɛya bila ka girin ka diɲɛ minɛ a dɔjan fɛ ka taa kɛ sunba fana ye n'o tɛ i talima faamu jamana bɛɛ la ka gintan daminɛ baw ni ɲɔgɔn cɛ ani bɔbiliw ni ɲɔgɔn cɛ ani hôtelibaw ni ɲɔgɔn cɛ n'an laminɛ ani sirimandaw ni mɔbili pilasiw ni ɲɔgɔn cɛ n'o talima faamu ka gintan ka wari sɔrɔ o la ka to o kɔnɔna la ka bɔ o faaba fana kɔnɔ ka taa se fo jamana wɛrɛ la ka taa jamana wɛrɛ faaba la nka Seduba y'a tile bɛɛ lajɛlen kɛ sunguruba in na ka wariba sɔrɔ k'a dun k'a ban a ma mago dilan a ma se ka du jɔ a la a ma se ka ayiwa den sɔrɔ wa a ma cɛ yɛrɛ sɔrɔ a ma yɛrɛ fana sɔrɔ a ye fɛn o fɛn sɔrɔ ale y'a ta bɛɛ dun furakisɛ ni dulɔ la k'a ban pewu n'an laminɛ a kabako sanga ni waati bɛɛ i b'a ale n'a tɔɲɔgɔn falen de sɔrɔ sirakun na o bɛ banɛni ni fanɛni la n'i ye banɛni maa da kɔnɔ a bɛ k'i kɔnɔ ko muso tɛ n'an laminɛ a kabako u bɛɛ kamalenbaw u ye olu ɲɛnamini cogo min na a b'o baro de la k'o bɔ a n'a tɔɲɔgɔn ee bɛɛ seli dɛ walahi ba don da su la dɛ minnu ma ni masin na an y'a kɛ tan an y'a bɔ tan ee n ko gala don ne don n b'a ɲɛ ko ka yɛlɛ n bilen don n b'a mago sa o den bɛ ka taa a bɛ na n'an kalo b'a la e k'a fili bali n b'a ɲini f'a kolo ala k'a ci fara la ala k'a bila pan pilaki la ala k'a fili su la n'an laminɛ o kumakan de ye nin ye bɔlɔn fɛ u bɛ ka ginda n'an laminɛ u bɛ kamalen minnu ka wari namara k'a dun u bɛ tila ka u tigilamɔgɔw lakali bɔlɔn fɛ tan de k'i ye gawa ye ko u ye i ka wari sɔrɔ u b'a dun u b'i dun k'i ban ka tila k'i ci pilaki la ka tila k'i bila pilaki la k'i ci fara la n'an bila ko ka i su n'an laminɛ den bɛ ka taa a bɛ k'i lajɔ tuma min na n'o kɛ bɛ Setuba ye i tile kɛ nin ginda in bɛɛ la k'a ban a taara se jamana wɛrɛ min kapitali la n'an laminɛ o don kama ani npogotiginin wɛrɛ taara ka taa kɛlɛ Paris kɔnɔ kamalenko kɛlɛ la halisa n'an laminɛ o don kama Setuba a si bɛ san 46 o don ani npogotigi min bɛna kɛlɛ cɛ nɔfɛ o si bɛ san 18 o don o bɛ ka taa a bɛ k'i lajɔ a n'o kɛlɛli ye min kɛ o fana ye ayiwa biye buteli ci o bɛ ka a sɔrɔ a daraka la k'a mago sa n'an laminɛ o ye Setuba sɔrɔ a daraka la k'a fa a mago sara nin cogo in na sunguruba wɛrɛ fɛ a si balen kɔrɔlen kunnagoyalen bɔsɔn tigɛlen n'an laminɛ e si ye san 46 sɔrɔ i ni npogotigi san 18 d'an bɛ kɛlɛ la cɛko la halisa e m'a dɔn olu nana kunnagoya tɛ den bɛ ka taa a bɛ na mun ye Setuba kunnagoya tɛ sunkurubaya a banna cɛ de la ko ayiwa ale bɛ diɲɛ minɛ dɔjan fɛ ko diɲɛdenya ka d'a ye a ko taara sati den bɛ ka taa a bɛ na donc ne bɛ ladilikan in fɔ kasitu kɔnɔna la ka n faso jamana npogotigiw ladi ka farafin jamana npogotigiw ladi ayiwa sunkuruba ko kunkan k'a ye k'a to yen sɛbɛ ko tɛ mɔgɔ sa baara dan don n'an bɛ talima faamu den bɛ ka taa a bɛ k'i lajɔ n'an laminɛ aa kabako kabako aa kabako den bɛ ka taa a bɛ k'i lajɔ nin fana ye sunkuruba terimuso fila ye den bɛ ka taa a bɛ na an bɛna dɔɔnin fɔ olu fana kun kan kelen o tɔgɔ de ye ko Kadi Jawara kelen o tɔgɔ de ye ko Jɛnɛba Fofana Kadi Jawara ani Jɛnɛba Fofana olu tun bɛ dugu dɔ la jamana dɔ la n ka diɲɛla ginda kɔnɔ n ye olu fana ye olu talima faamu an ka filɛkɛtɔn kɔnɔ Jɛnɛba Kadi Jawara ale de kun cɛ ka ɲi kojugu tellement k'a cɛ ɲɛna fo ka taa se hakɛ la ale ta a yɛrɛ cɛ ɲɛ fɛ sisan a tɛna sɔn k'a furu k'a sababu kɛ ale bɛna taara a ka cɛ ɲɛ na fo ka taa dama tɛmɛ cɛw dirilen bɛ a kɔ fan bɛɛ fɛ o tuma a terimuso min ni o ye Jɛnɛba Fofana ye o fana ko a ma ko ayiwa Kadi Jawara ne bɛ hakɛ min na bi i ye diɲɛ bɛɛ de donc i kana sɔn ka furu cɛ ma sisan parce que n'i furula cɛ ma sisan i tɛna na nafolo sɔrɔ wa i bɛ taa k'a ka furu kɔnɔ jɔn ye ko bari ko sisan cɛw ni furu ma ka sɔrɔ nafolo dɔɔnin t'i bolo u b'i traité komi jɔn de u t'i jate furu waati ma tɛmɛ dɔrɔn u b'i kɛ bolo kɔfɛ fɛn ye o tuma nafolo min fɔlɔ ni nafolo sɔrɔ i bɛ sɔrɔ ka furu den bɛ ka taa a bɛɛ la o tuma i furulen dɔ n'o y'a sɔrɔ dɔ b'i bolo don min n'a kɛra donna k'a bɔra tan a bɛ jɔ n'a yɛrɛ ye u bɛ k'a sɔrɔ i bɛ se yɛrɛ kɔ n'an laminɛ k'an ngaran ka di a tɛna diya dɛ n'an laminɛ Jɛnɛba Fofana ale de bɛ ka nin fɔ Kadi Jawara ye n'a daminɛ Kadi Jawara fana ko tɛ baasi ye a ka kɛ ten sɔn bɛna kɛ o yɔrɔ ma dan bɛna kɛ o bɛn bɛna kɛ o kan donc Jɛnɛba Fofana min ni ale bɛ ka nin kuma jugu in fɔ a bɛ ka nin lakalikan jugu in fɔ k'a don Kadi Jawara kunkolo la o y'a sɔrɔ ale fana a fana tɛ maa cɛjugu ye nka sɛnɛkɛla dɔ de bɔ bɛ ale fana nɔfɛ ko a b'a furu ale y'i ban o la. cɛkɔrɔba k'o ye sɛnɛkɛla ye, ko fɛn t'o kun. N'an ka sɔrɔ k'a terimuso nɛgɛ nin cogo in na, ni o ye Kadi Jawara ye, den bɛ ka taa a bɛ girin ka jɔ. U ye jamana yɛrɛ bila, n'o y'u fa jamana ye, ka taa jamana wɛrɛ, u bɛna taa a daminɛ u mɔgɔ fila. N'an lamɛn, terimaw de don, o taara ka taa don sungurubaya la ka dindan daminɛ. Kalima kɔnɔ, u bɛ baaraw ni ɲɔgɔn cɛ, u bɛ bilosiw ni ɲɔgɔn cɛ, ayiwa, u bɛ bɔbiliw ni ɲɔgɔn cɛ, u bɛ sinimandaw ni mɔbili pilasiw ni ɲɔgɔn cɛ, u ti cɛ bɔ cɛ la. Ayiwa, karisa ka kɛ mɔgɔ t'o la, ni banabaatɔ ye, basira t'o la, wari kɔni b'i bolo ka ban, mɔgɔ ka ɲi. U bɛ dindan na nin cogo in na, den bɛ ka taa, a bɛ girin ka jɔ. N'an lamɛn, Jɛnɛba Fofana, a bɛ taa san bɛɛ sɔrɔ o la tuma min, dilanna bana dɔ nana ka na Jɛnɛba Fofana minɛ. Dilanna bana y'a minɛ min kɛ, Jɛnɛba Fofana a mago salen, a gɛrɛsɛgɛ don dɔw kalama la, ale tilala ka hakili dɔ sɔrɔ. Ale nana ye a bɛɛ bɛ ka san 3 kɛ nin ko in na. I ye san 3 kɛ diɲɛ ko o ko la, ni hɛrɛ bi sɔrɔ a la, i bɛ o bɛɛ to yen. Ale nana ye tiɲɛ yɛrɛ la, o bɛ nin sungurubaya min na, hɛrɛ ti sɔrɔ nin na dɛ, o bɛ sɛbɛ ko ye. O tuma ale y'i dɛmɛ dɛmɛ ka bɔ jamana kɔnɔ, a bɛna a faso la. Nka i m'a faamu, ɔ, ale kɔni nana Kadi Jawara to ginda na yen fɔlɔ. Banabaatɔlaman de sera u ka dugu la k'a sɔrɔ se t'a ye, dabali t'a ye, n'a bana ɲini k'a mago sa. N'an lamɛn, a bɛ se o ka dugu la don min, den t'a bolo, cɛ t'a bolo, nafolo t'a bolo, a mago sara, a gɛrɛsɛgɛ dun bɛ o waraba la. A somɔgɔw n'u y'a ba n'a faw n'a kɔrɔ n'a balima tɔw ye, u sɔrɔla ka fara ɲɔgɔn kan ka Jɛnɛba Fofana furakɛ ka taa a kɛnɛya. A furakɛla k'a kɛnɛya min kɛ, sɛnɛkɛla min ni a kun bann'o la k'o ye sɛnɛkɛla ye, ko se t'o ye, ko dabali t'o ye, o tilala k'i kan bɔ a nɔfɛ. A ma ani kuma caman jɛ o waati, a bɛna sɔn o la ka furu na lamɛn, parce que a ye san 3 kɛ diɲɛ kɔnɔ sungurubaya gindan kɔnɔ. Ni hɛrɛ b'a la walima hɛrɛ t'a la, ale ye o dɔn ka ban. N'an lamɛn, dugutigi sɔnna o la ka furu sɛnɛkɛla in ma. I kana ɲinɛ maa min n'o kɛ mɛ, ale tora ka furu kɔnɔ, a bɛ bonya kɔnɔ, a bɛ lafiya kɔnɔ, a kunna bɛna diya ni Ala sɔnna. Ne ta i m'a faamu, ɔ, a bɛ a cɛ ka furu kɔnɔ bonya la. O tuma Kadi Jawara n'an lamɛn, a kabako, den bɛ ka taa, a bɛ girin ka jɔ. Ale de tora gindan kɔnɔ ten sa. Sisan a ma sɔn ka furu, a ma sɔn ka furu cɛ si ma. A ka cɛ n'o y'a sababu ye, o tuma kana kɔrɔ ka a mago sa k'a pɔsɔn tigɛ na lamɛn. O tuma a ka cɛ n'o bɛɛ lajɛlen na ka na pɛridi. Anfitigiw bɔra nɔfɛ, a ko a b'i kɛ olu fɛ. Mɔbilitigiw bɔra nɔ, a b'a kɛ olu fɛ. Sisan a nana ka na se a la, n'o ye Kadi Jawara ye. Sisan hali sinamɔgɔw t'a fɛ bilen. N'an lamɛn, a kabako, an minnu b'u sen na, n'u banna a la, k'a mago sara. Muso in, a tora o cogo la. N'an lamɛn, k'a lagosi k'a kɛ maa lafulen ye, a na mago sa. Don dɔ la, jamana dɔ deuxième capitale kɔnɔ, a nana laban ka kɛ cakɔliso la bulɔtɔmila de ye. A kunna goya ni mago sali pɔsɔn tigɛli si banni t'a cɛ ye. Gɛrɛsɛgɛ donni ye karamaya la, kalama la, sodibaya kɔnɔna la. A ma cɛ sɔrɔ, a ma den sɔrɔ, a ma wari sɔrɔ, a ma yɛrɛ sɔrɔ, a mago sara diɲɛ yan, wa mago bɛna taa sa lahara. Don bɛ ka taa, a bɛ na, a bɛ ka taa sa lahara dɛ. Hali ni sara k'i kɛ sugudala kɔni na, mago bɛ sa lahara, sira t'o la. N'an lamɛn, Kadi Jawara tora nin cogo in na. N'an lamɛn, deuxième capitale min bɛ k'a ko fɔ ni jama ye kɔ kan, kin dɔ bɛ yen, a taara ka taa sa o cakɔliso de la. A minɛ fadenw ka dulɔtɔmin la gansan, a kɔrɔlen mago salen kunna goyalen. N'an lamɛn, den bɛ ka taa, a bɛ na. Komi n y'a fɔ de k'a fɔ n ko tɔgɔ ti fɔ kasi nin kɔnɔ, n'o tɛ n bɛna dugu fɔ k'a quartier fɔ k'a d'a kan, mɛ an tɛn'o fɔ. Ladilikan don ka diɲɛ ladi, n m'a kɔrɔfɔ kan dɛ. Ɔ, n m'a fɔ nin cogo in na, hakilina mɔgɔ bɛ hakilina jɔnjɔn sɔrɔ a kɔnɔ k'a dɔn ko ladilikan don. N ta i m'a faamu, bari ne bɛ nin kelen kelen fɛn o fɛn kan k'a fɔ n ka kɛ den t'a kɔnɔ, nin tigi la maa kelen kelen bɛ dɔnbaga caman de bɛ tiɲɛnikɛlaw la diɲɛ kɔnɔ bi. A ka ca, a bɛ sow na, a bɛ sugubaw la, a bɛ sobolifɛnsannaw la, a bɛ sow jatigiw la. N ta i m'a faamu. Donc ni u y'a kibaruya mɛn kasetiw kɔnɔ, dɔw yɛrɛ bɛ sin ka a kuma affirmer o yɔrɔ bɛɛ ni tiɲɛ na, k'i janto ka min fɔ, walayi nin ye tiɲɛ tɛ. A ye muso min fɔ, ne yɛrɛ b'a dɔn.